Filɛbagaw ani an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye alamisa ye mai kalo tile 16 san 2024 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an ka sɔgɔmada in na kibaruya fɔlɔ n'o ye kibaruyaw ye an bɛna minnu d'aw tulo ka olu bakuruba mɔlen an b'o fɔ aw ɲɛna. Sɔgɔmada in na sefa wari miliyari 91 dungo jugu ni yurugu la tɛgɛ sera ka da o de kan san 2018 ani san 2022 o hukumu kɔnɔna na kibaruya a sɔrɔla maa min fɛ o ye minisiri min bɛ sariya ko kunna Canada ko ka dungo jugu ni yurugu kɛlɛ musow ni npogotigininw fɛ yen Canada baara b'a bolo. Asaba Jalo sefa wari miliyɔn 800 mina a taara o di dɔgɔtɔrɔso 3 la Bamakɔ kɔnɔna na hôpital di Mali ka se hôpital di Pointe ma ale ni Gabriel Touré min kɛra o la an na o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Dungo jugu ni yurugu kɛlɛliko fana na an na dɔ fɔ wolomasiri tabaw olu ka wuli ka jɔ o bɛ sen na kunun ko u ye bagan dɔw kɔni salo ka yɛlɛ ni olu ye o bagantigiw olu nisɔndiyalen b'a don nin waati in na. Wa an bɛ ka don waati min na fana an y'a mɛn k'a fɔ ko bingali dɔ kɔni bɛ dogofiri yan fan fɛ nka an ma sɛgɛsɛgɛli kun bɛɛ lajɛlen cɛ ka ɲɛsin o ma. A mara bi ye 16 mai 1997 o ye Modibo Keyita ale ka soma yɛlɛmali ye san 47 o ye bi ye min ye tasibila ye o kan ka kɛ Salodo la Ɲarela Amdalayikaw fɛ yen. Jamanakuntigi ale kan ka ye o kɛnɛ ka o baaraw olu kan ka kɛ bi min sɔrɔla Modibo Keyita ko la. Modibo Keyita ye jɔn ye an na o da maaw tulo kan. An ka saraba sɔgɔmada in na Amara o ye conseil de ministre e bɛ ministre conseil dɔn ministre conseil i b'o dɔn ambassade la o ye jumɛn ye nka cɛ i tɛ nin dɔn koyi olu caman de nomina ambassadeur ka danganw ambassadeur danganw ale ni maa minnu bɛ baara kɛ ambassadeur ka yɔrɔ la a ka ca maa 30 ye kunu jɔyɔrɔ dir'olu de ma conseil de ministre la wa conseil de ministre kuma dɔw fana ye tali kɛ coupe du Mali finale o min kan ka ci bi fana stade min bɛ Katikaw fɛ yen o kurumbokarili kan ka kɛ Sogɛli kan ka ye o kɛnɛ kan ale ni maa minnu bɛ yen n'olu hakɛ bɛ ka jate olu ɲɛnɛbɔli ko fana bɛ sen na jɛkulu min b'an fɛ yan fana ko APDP ale fana ye baara sigi sen kan baara min b'a jira k'a fɔ Amara ko bɔlɔlɔ sanfɛla la fu tɛna bɔ a la de sabula sisan n'i kan ka video caméra surveillance sigi ka baarakɛyɔrɔ i na wari sara n'a taara sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma taa yamaruya ta i bɛ nɔ minɛ wa maa minnu fana bɛ bɔlɔlɔ kan k'u bɛ application kɛ u bɛ nin kɛ u bɛ nin baara ninnu kɛ bɛɛ lajɛlen kan ka t'i yɛrɛ kofɔ bi APDP la hali anw yɛrɛ b'a la kuma tɛ i tɔgɔla dɔnniyaw i tɔgɔla kunnafoniw ka se k'olu la kɔlɔsi musaka minnu sigira o sen kan an n'o fana da maaw tulo kan sɔɔni dɔrɔn Jani.ml FM ale sanfɛ.
mun bɛ fantan ni malo cɛ kungo nabaliya kɔ fantan a tɛ dugu jɛ yɔrɔ dɔn wa tɛgɛlankolon o tɛ wele sɛbɛko la dɛ bi an ka furancɛla fanga ni fɛn bɛ yen min degun b'a kan o ye musakako ye an b'a fɛ ka kuran sɔrɔ musaka an b'a fɛ ka baarakɛlaw sara musaka an b'a fɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ka to sen na musaka minisiriw musaka fɛn o fɛn bɛ bi diɲɛlatigɛ kɔnɔna na f'i ka musaka de sɔrɔ ka se k'a kɛ a mara ŋaniya min bɛ ta san o san n'aw b'a fɔ a ma nanzarakan na ko loi de finance papier don nka wari maralen tɛ gouvernement bolo ŋaniya de bɛ yira k'a fɔ ko nin wari bɛ ɲini yɔrɔ minnu bɛ se ka olu ɲininiw kɛ an ka jamana kɔnɔ bi kosɛbɛ o ye yɔrɔ damadɔ ye dugukolo n'o ye domaine ye o bɛ a la impôt ale bɛ a la min ye douanelakaw ye olu jɔyɔrɔ ka bon musaka ɲinini na ka di jamana ma nka mara an kana ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛ jamana si tɛ yen ko min t'i dɛmɛ i kɛr'i ma yɛrɛma hɔrɔn ye o i kɛr'i yɛrɛ ma fɛn wɛrɛ ye o fo dɔ k'i dɛmɛ wa diɲɛ jamana si tɛ yen amara ko min t'i juru ta amerikɛn minnu ka taa ni bɛɛ lajɛlen u bɛ juru ta Chine fɛ u ka juru ka ca ni diɲɛ bɛɛ ta ye wa diɲɛ bɛɛ bɛ taa juru ta Banque mondiale la nka kana juru de ta k'a dun k'a kɛ juru jugu ye nka amara mun bɛ nin bɛɛ nɔgɔya maaw ka sɔrɔ i bolo sɔrɔ yakubayabaw la dɔɔni ni seko ni maaw dalen don maa minnu na olu ka sɔrɔ i bolo i ka se ka musaka sɔrɔ ka na ni musaka i ka jamana kɔnɔ o maa dɔw bɛ an bolo anw fɛ yan sɔgɔmada in na a ye hakili jigin maa min fɔlɔ la o ye Madani Tall ye Madani Tall ATT tile la maa caman y' ale lakodɔn fɛn fɛn tun ye sɔrɔ ni musaka ko ye kuluba ani ka taa maabaw nɔfɛ diɲɛ fanw na u ka na ka da Mali la ka wari di an ma o gundo bɛ Madani Tall bolo n'i ye cɛ in ye i b'a fɔ k'a t'a sɛbɛla k'a sɔrɔ a ka yɛlɛ in dugu ma a bɛ se wari ɲini cogo la ka na n'a ye a ka faso kɔnɔ dɛ tiɲɛ don nin kuma dɔw yɛrɛ fɔli an bɛna maa saba min tɔgɔ fɔ bi a fɔli man d'u ye nka u ye waliya mun kɛ ka to o don i ɲɛ b'an ka kuranko la ni Madani welela bi kuran fɛɛrɛ bi sɔrɔ a la wa ka maaw ɲini maa minnu bɛna ni musaka ye ka se ka gouvernement dɛmɛ nin waati in na Madani Tall bɛ se k'a baara kɛ maliden don a y'a kɛ a ka d'a ye wa a bɛ fɛ k'a faso dɛmɛ an ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na a mara disigosi tɛ dɛ baari tɛ koyi don o don n b'i fɛ yen kitabutigi ka kuma ho a ho yen o tɛ dɛ nin ye danaya diɲɛ k'i dɔn k'a dɔn k'a fɔ i bɛ s'a baara la wa i ka jamana ka sɔrɔ a bɛ se ka bɛn ni o ye n'an bɔra Madani Tall la an bɛ taa Mamadu Igor Jara la a mara i b'a fɔ ko cɛ in bɛ wari dilan de ale nalen i bɛ ka tile la a bɛ fɔ min ma ko dette intérieure a ye caman de sara a la commerçants olu ka juru min tun bɛ gouvernement na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ juru ta gouvernement fɛ Igor ala ye wari a bayɛlɛmali a sɔrɔ cogo a fɛɛrɛw ala ye olu k'a ye jamana kɔ kan wa banki minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ u dalen don a la sabula maa min don a ka baara a b'a ɲɛdɔn amara belebele in a ye musaka ladon ka musaka ladon tellement fɛn kɛra fo dɔw ye ɲininkali kɛ tɛmuru min filɛ nin ye a ye tɛmuru don ba la maa o maa n'i bɛ lɛtiri ci gouvernement ma ale de y'a fɔ ministre ɲɛna a kana maa si ka lɛtiri minɛ ni tɛmuru t'a sanfɛ i b'o musaka da dɔn enveloppe kelen in c'est-à-dire sɔrɔ bɛ kɛ cogo min wari bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'a sɔrɔ mɔgɔw ma degun o fɛɛrɛ ɲuman bɛ Igor bolo cɛ bankiw tɛ se ka da mɔgɔ la siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba sa a nana politiki baara kɛ a mana tila tuma o tuma dɔ de bɛ fara a ka sanayɛlɛ kan ka taa an ka maliden don bi wele bɛ se ka bila a fana ma
an bɛ degun min kɔnɔ an bɛ wari ɲini min na an ka se ka dɔ sɔrɔ amara maa sabanan pour que n kana bɛɛ lajɛlen fɔ o ye Modibo Mawo Magalu ye Modibo Mawo Magalu ale de ko bi ko Mali bɛ se ka tɔgɔla wari sigi a fɛɛrɛw a kɛcogo an kana degun sɔrɔ a la a ɲɛ b'a kɔnɔ a fana ye baara kɛ ATT kɛrɛfɛ ale y'a min sin fɛ de parce que président Modibo Keita n'an da bɛna s'a ma ale ye baara kɛ o fa fɛ diɲɛ kɔnɔ i yɛrɛ ka kuma zɔtɔ n'ale donna ye sujuru de bɛ bi a ye cɛ ninnu bɛ se ka k'an bolo k'an k'u bila tusi la koyi an k'u wele parce que transition ka élection wari bɔ de bɛna na k'a la aw bɔra ka dialogue min kɛ sisan a fɛɛrɛw ka tigɛ wari de bɛna na bɔ a la sɔrɔdasiw ka finiko u ka avion ko u ka minɛn ko u ka se ka fɛn wari de bɛ bɔ a la nin cɛ saba ye misali de anw bolo caman de fana bɛ jamana in kɔnɔ yan minnu bɛ baara in kɛcogo ɲɛdɔn n'u bɛ se ka juru ta juru min bɛ an mago ɲɛ an bɛ se ka baara kɛ ni a ye ka fɛnw sigi sen kan jamana bɛ se ka yiriwa a kelen-kelenna saba a saba bɛ kelen-kelenna a bɛɛ lajɛlen b'a jeniyɔrɔ fi a donko la amara an ko an bɛ fɛn bɛɛ ta ni dusu ye ayi dusu ti wari sɔrɔ wari yɛrɛ tɔgɔ k'a ti mankan fɛ ale ko danaya maaw de maa tilennenw maa laadiri minnu b'a ɲini cogo ɲɛdɔn e ni ne tɛ sa anw tɛ se anw dusu ka bon n'anw taara an bɛ taa fɔ ko vive le Mali a b'a les autres o t'a sɔrɔ non o t'a sɔrɔ i bɛ taa de ko jani kɔnɔ an mago bɛ caméra nin na wari t'an bolo nka an bɛ se k'a ta yanni nin san kalo in cɛ an b'a sara ka d'aw ma n'an m'a sara a bɛ na an ka caméraw ta amara o kunkolola baara de o n'i y'o minɛ ka na o kan ka baara cogo min i yɛrɛ kan ka k'o kɛrɛfɛ pour que k'o kɔlɔsi madani bɛ so o de la ni wari sɔrɔla ka na ka wari yakubaya jamana kɔnɔ mɔgɔ ka se k'u mago ɲɛna o ye Igor ta ye wari bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ ka mun kɛ ka infrastructure ni fɛnw sigi sen kan ka se ka wari yɛrɛ don sanga la ka se ka wari yɛrɛ c'est-à-dire ka wariya yɛrɛ baara kɛ jamana ka se k'a ka fɛn sɔrɔ a la o ye Modibo Mawo Magalu ye u caman bɛ yan dɛ n ka lisi ka jan dɛ dɔ bɛ Modibo Sidibe ka groupe la ko Abubakar Traoré u b'a fɔ ma ko ABT dɔ wɛrɛ fana bɛ yen ko Koniba Sidibe Zu n bɛ da olu ma amara ninnu tɛgɛ sigi wari kan a bɛ kɛ ɲɛna sisan ko an tun tɛ sɛgɛn na yan dialogue ma nin fɔ dɛ ou bien de an b'an pan ko kunna an ka maaya kɛ n'an bɔra o la an b'a fɔ sa ko jamana mɔgɔw ɲɛmaw u ka wele bila jamanadenw ma minnu bɛ se dɔ la u kana dɔ kɛ yaasa an ka se ka bɔ an bɛ degun min kɔnɔna nin waati in na lafiya ka na jamanadenw u ka se ka o ŋunanfan sɔrɔ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel Assa Bajalo ye an b'a kalama k'a fɔ ale kɔni tun taara dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na avril kalo min sara o tile 30 dɔgɔkun 2 o kɔfɛ kunu a cunna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ amara a taara ye Gabriel Touré hôpital du Mali ani Ponger ka taa a yirula k'a fɔ ko u ye kuma min fɔ ale ye ale Assa Bajalo ministre ale y'a mɛn a mana kana k'a bɛna problème bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ bi dɛ nka a ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ fɛɛrɛ min b'a to u ye laɲini minnu kɛ i b'a dɔn ko laɲini ye min bɛ se ka kɛ sisan min bɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ ani min bɛ se ka bila kɔfɛ la ko min bɛ se ka kɛ sisan o hukumu kɔnɔna na a nana n'o minɛnw de ye a y'a yira k'a fɔ ko bi k'a sera ka sefa wari miliyɔn 800 k'o don minɛnw na ka na di ninnu ma a bɔlen kɔ u fɛ yan avril kalo tile 30 min ye mai kalo tile 15 ye a nana ka na yir'u la a ko musaka ninnu o sera ka don fɛn minnu na amara a fɛnw tubabukanw ka ca han ne tɛ nin bɛɛ dɔn bamanankan na amara tiɲɛ de koyi suppléance vitale e b'o kɔrɔ dɔn bamanankan na de ayiwa équipement de surveillance o tɛ kɔlɔsilikɛminɛnw ye paramètres vitaux oxygénothérapie perfusion ni
exploration fonctionnelle des sources ni mu on dit leur mot o ko mot o do ba nyere fa ya équipement gynécologie li en zera ngaro masa matla safne carton nyoni malo ni tulu ani safne ani nonu ya nga fonyi nono mugu ko nono mugu bala mara ni bela jele farale nyogonga akoko ni na sega keka mago nye folo yani uka degumbaw no ye belebele ye sega soro ulula ministre ko kan nana ni nduma uka ninge ku buloma deme folo yani bara mimbe ni oyala belebele ye olu musaka ka soro madame le ministre ko a hakili ma bo uka nyiningali kelengo ko nga ko uye femunu fo no otubulu no e baraka minaw nye inafo ni maw kirikara len serawuma inafo kanga yoro saniya ma do bina dumuni ko bula degume uluere dogotoro la ude be fem buku nga tusa ko ode ato anana nini folo uko kega kumbelike yasa yani dore ka soro a syndicat utumbi syndicat no e dogotoro so saban syndicat ulu togala sori Ibrahim Pamanta oye bozoye ale kumata secrétaire général de syndicat o togola kube ministre fo ko abora ka minge niye ko ni me dobo uluka kundoni na folo ko nga ku uka sagoye minye baraka ke ka nye mamunu be na uluka seka furake ka nye aya yira ka foko abe folila se nyemauma nyemamunu ya to ministre sira kaninke ani ministre de soni minge kana ululame ya sani wale anu nga seka telia ka sigi senglega Pamanta koko ulu kwa nga fanfe use minye ni minamu ndiruma una obara ke yasa minye dogotoro soko na mamunu mena furake ulu bisaka lafia tukomi professeur Nyani Mungoro ale fana ya yira ka foko minamu na lenfle niye ko na seka to ukaseka unyeshi kodo ma folo munu mena no banalikola ulu na seka laje tukomi minye Abouakar Sidiki Fombaye ale tume sente tokola sabula sente kene ko onyama yabe ale bulu akoko tletan duru konnana ko ministre tunya fo ale ka fo ko ubinana ferani dabali tige ko ka seka magenta ka nyeshi dogotoro so nunuma ya so seka lafia tugomi ko nga ko ni ko damine yi ni bi kelela ni minami na dima bi nyesha ma no yi folo yani deme wore kana ko wa kulu ba nyini mali dembela jilen fe beki akili to dogotoro so nuna fomba ya yira ka fo ko ni ngoni deme mi ni ulu akotna na tige nga ka ko ni bela jilen ministre tunya ka dementa ka nyesi chrétien na kauma uluka sungalo wati ani fana sungalo ere ko na islamo ka sungalo fana ko na ay suntiga fana ka ni islamo ye sunakari bela jilen boro kalama asa bajalo akoka ko me laydu duma nala sonama utna na fama nyogoma we kelenye flana e miye la ni munu fora gouvernement se fenfenye ana oke kene ngai miye Ousmane Karim Koulibaly INPC directeur ale tumbe Isaka Kone CMSC directeur général Bouba na ale Kanami ani directeur national tonu bela jile ko ingara o bela jile nyana asa bajalo amba fo ka awale jumano ka alisa amara aka do fara chesirika on dale do ala ministre mi me kiriko kuna ko dungo juganu yuruku anika faso na folo ndarake ka kitai ko keleli hukumu konna na sharia tigu fe Mamadou Kasoge ko sefa wari miliyar bi kononton ani kele o de sara kan dragi maula mamunu tunye faso na folo ke utai ko o bara indamne na samba fla ani tani segi kana bla samba fla ani muga ani flala ko pul ekonomiki ale de sara ka o bara inke ko bi ko ni ye ko taga jatemine ni maw minena munu ba fo me caution sara ko o ye sefa wari miliyar tan ani duru ani million keme sabayi mamunu be no o ye u bolo sara faso na foloma nu ye faso na folota uluta min sara ka mine ulula o ye sefa wari miliyar tan ani duru ana kungan fenyi ku yere sara ka munu fana soro ka keni ni bara nunu bela jelenyi o de biti yere soro miliyar bi kononton ani kele ani buruburu donina ko sefa wari million bisaba ani bisaba ni million keme saba ani bisaba ko fana ko siraka soro maula mamunu nulu yere koni kunye dangari faso nafolo la ko ni musaka nunu bela jele nunu kamarulen no gouvernement ale ka wakande konon bibina
kasoge ko ni ala n'a kira sɔnna a ma maa minnu ye dunko juguya yuruku namara ta ka ɲɛsin faso nafolo ma k'u tɔgɔla kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna na sigi tile 2 in na amara o kiiri bɛ sɔn ka mɛn dɛ o ye mɛtiri ninnu so wulilen avocat olu ka kɛnɛ ye dɛ non olu ka marché mɛtiri ninnu de so wulilen wa an tɛ mɛtiri ye tuguni k'a wele anw ka temps t'a bolo a b'a fɔ ɲɛna sisan k'a bɛ tile anw ka baara la min ye kasoge ye a ko ko kiiri ko baara ko tɛna na mɛn yɛrɛ tuguni ko n'ala sɔnna a ma yanni nin kalo sa in na k'u n'a dɔgɔda ko k'a baara daminɛ ko sabula ko maa caman minɛnen don a ko hukumu kɔnɔna na a ko a kuma ka ca dɛ jamanakuntigi ka pankuru ko marifa minnu sanna minɛn minnu sanna covid ko bagaritogola ninnu ka ko a ka ca dɛ n'ala sɔnna a ma n'olu bɔra an n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye o dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli ko hukumu kɔnɔna na ko yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ basigi ni lafiya ka don jamana kɔnɔna na min ye kanadakaw ye olu nana ka na kalansen sigi sen kan kalansen daminɛna kunu a bɛ kun cɛ nin kalo in tile 17 ko colloque international de Bamako ko min ye npogotigilakaw ye ani musow dunko juguya ni yuruguyurugu k'olu bɛ se ka tanga a ma cogo min ko musow ka sɔn ko ka kuma degun minnu bɛ u kan gɛlɛya minnu bɛ u kan u yɛrɛ sɛgɛnnen don cogo minnu na ani gundo dogolen minnu b'u bolo nin ko ninnu na k'u k'a bɛɛ wɔrɛndɛ k'a da kɛnɛ kan o bɛ gɛlɛya dɛ amara u bɛ se k'u sensibiliser nka gundo o tɛ fɔ kɛnɛ kan dɛ wa ko min ye musow ye ko n'u sera ka olu sensibiliser ko ka olu ɲɛ ko caman bɛ bɔ dunko juguya ni yuruguyurugu la an ka jamana kɔnɔ maa minnu ye jɛrɛ in sigi jɛkulu min sigilen don ko ka bɛɛ lajɛlen damakɛnya cɛ ni muso dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔ ka bɔ min ye kanadakaw ka école d'administration publique n'o ye EMAP ye ka bɔ Québeckaw fɛ yen k'olu de kɔni nana nin ko in sigi sen kan sa Mali kɔnɔna na yan yaasa ka se ka gouvernement ale dɛmɛ a ka baara la min ye gɛlɛyaw ye olu bɛ se ka ban cogo min wolomasiri tabaw baara a bɛ senna u bolo hali bi kunungo ko min ye u ka patrouille dɔ munumunu salo o segitɔ ka bɔ Menaka yan fan fɛ dugu Kɛɲɛka yan fan fɛ ko o kɔni ni bagan dɔw bɛnna bagan minnu sa ni olu kɔni kun ka ca ne ka ɲaamɛ tun na Menaka est-ce que ne ta misiw b'a la ale ni sagaw ni baw ko nin bɛɛ lajɛlen a bɛ Menaka gendarmerie la bi u ye maaw wele maa minnu bɛ yen n'olu ka baganw tunna ni i b'i ka bagan dɔn i bɛ na yaasa a ka se ka d'i ma armée k'a bɛ nin wulikajɔ ni nin baaraba in na min ye dugu fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya o bɛ se ka don cogo min jamanadenw ka bolominɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi cogo min na wa fana ko min ye jɛkulu marifatigi caman ye laɲini bɛ ka k'u fɛ yaasa u bɛ se ka marifa bila cogo min na o wulikajɔ olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ sen na Menaka a n'a lamini kɔnɔna na amara jɛkulu min sigilen don ni ale bɛ mɔgɔw tɔgɔla kibaruyaw kɔlɔsi bɔlɔlɔ sanfɛla la ani subahana mansin conseil des ministres la a yirala k'a fɔ ko olu u ka baara falen sabula jɛkulu in ɲɔgɔnna bɛ diɲɛ dugu o dugu la a bɛɛ lajɛlen bɛ musaka ɲini a bɛɛ lajɛlen bɛ ka baara bɛɛ kɛ nka anw ta kun ye fu ye ne b'a fɛ ka caméra de surveillance kun sigi i fɛ yen fu don n'i y'i ka bɔlɔlɔ dayɛlɛ fu don n'i ka téléphone b'i bolo fu don sisan sa ko k'a lajɛ k'a ko don bɛrɛ la o de la gouvernement ale ye décret ta décret min taara nin kalo in tile 14 n'u y'a bɔ journal officiel kɔnɔna na ko a kɛkun ye mun ye APDP ko k'ale yamaruya bi a ka se ka musaka minɛ maaw la décret article fɔlɔ ko cogo di ko nin décret in sigikun ye min ye maaw ka se ka musaka sara ni u bɛna u yɛrɛ kofɔ walima n'u b'a fɛ ka baara kɛ ka certificat walima agrément sɔrɔ u ko o laɲini kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla n'u b'a fɛ k'o baara minnu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u k'o laɲini kɛ APDP ye ale ka sɔrɔ ka sɛbɛn d'u ma amara ko n'i b'a fɛ ka taa n'i ka sɛbɛn in ye APDP la ka taa demande d'autorisation kɛ i bɛna na baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka se ka tɔnɔbɔ a la walima ka baara wɛrɛ kɛ walima ka caméra de surveillance sigi i ka baarakɛyɔrɔ la ko n'i taara n'i bɛna n'o kɛ ni n'i ye baarakɛyɔrɔ ye o ye 20,000 ye n'i b'a fɛ ka caméra sigi i ka yɔrɔ la ka taa sɛbɛn ta fɔlɔ k'i lakodɔn k'a fɔ ko i bɛ fɛ ka nin sigi o ye 20,000 ye nka sisan n'i b'a fɛ
i ka yamaruya ka baara kɛ ni a ye o ye 40,000 200,000 francs o ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni baarakɛyɔrɔ bɛ olu bolo ni e kelennin don sisan e amera kelennin don e b'a fɛ ka caméra de surveillance sigi i ka dunni kɔnɔ i kelennin kelen penin i cɛgananamanin o ye 5000 ye 25,000 francs e bɛ se k'o sara i kan ka se k'o sara o maintenant ni dossier ko don i b'a fɛ ka yakubaya o ye 50,000 francs ye amara ko musaka o musaka n'i y'o di APDP ma ka taa nin sɛbɛn ninnu ta ka nin baara ninnu kɛ a tɛ segin i ma dɛ wa n'i ye caméra nin kelen ta e ma caméra kelen ta wa kalo sara e ko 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 zone bɛ don fan dɔ in de fɛ i b'a fɛ ka dɔ fara i ka caméra kan modification i bɛ taa 4000 sara ye tuguni o fana tɛ segin i ma han n'i b'a fɛ ka baara wɛrɛw kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ diɲɛ fanw na ka na k'u bɛna na application ka mɔgɔw dege logiciel la ka baaraw kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka jamana kɔnɔ ka musaka bɛɛ cɛ ka taa n'a ye ten k'o fana banna han olu bɛ 2,000,000 sara i ka arabukɛni ɲɔgɔnna n'a nana tuguni a bɛ taa PDP la fɔlɔ a bɛ taa 2,000,000 sara ye n'a n'an bɛnna min na o tɔ kɔnɔ o b'an n'a ɲɔgɔn cɛ nka a kɔni bɛ t'o sara PDP la fɔlɔ nka ni e don yan e yɛrɛ amara de bɛ fɛ k'a kɛ sa e na 500,000 ɲini 100,000 ɲini e na o sara a ka se ka kɛ u ko ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko yɔrɔ belebelew bɛ yen c'est à dire jɛkulu belebelew jɛkulu minnu ka bon yɛrɛ kosɛbɛ n'olu ko e fɛ ka baara in kɛ olu bɛ taa sefa wari 1,10,000,000 de sara olu ta ye 1,10,000,000 ye o 1,10,000,000 fana o musaka ninnu i b'a sara yɔrɔ min na o ye APDP yɛrɛ ye u bɛ quittance d'i ma wari in bɛ taa jamana ale ka kɛsu kɔnɔ a tɛ t'olu bolo dɛ a bɛ taa jamana kɛsu kɔnɔ nin fɛɛrɛ ninnu kɔni sigira sen kan min ye APDP mɔgɔw ye u y'a jira fana k'a fɔ sisan ni e ye jɛkulu ye faso ka baarakɛ jɛkulu ye e ye sisan e bɛ baara min kɛ i tɛ wari minɛ a la quoi par exemple sisan an ka exemple kɛ baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ faso bolo olu ti tɔnɔ ɲini olu baarakɛyɔrɔw olu kɔni sen t'a la olu bɛ se ka taa u ka papier u ka fɛnw ta olu ta ye fu ye est ce que anw yɛrɛ anw t'o la ana tila ka taa directeur Hayidara ninnu ɲini ani Beyidi ninnu ɲininka n'anw b'o la ko min ye nin baara in ye a ɲininen don ministre de l'économie et des finances fɛ Sanu k'a ɲini ministre de la justice fɛ Kasoge k'a ɲini ministre de la communication fɛ Alhamdu Agi Iliyen k'u ta fan ye min ye nin décret in na u k'u jija a ka se ka lawaleya wa min ye gafe in ye a ka se ka bɔ sɛbɛn fasirila maa min fɛ jamanakuntigi n'o o ye colonel Asimi Goyita ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga Mahamudu Kasoge Aluseni Sanu Alhamdu Agi Iliyen sɛbɛn n'o ye décret in ye ale taara nin kalo in tile 14 n'o ye mai kalo ye san 2024 impôt directeur n'o ye Vieux Konate Mathias Balabugu ka don ko k'a daminɛ bi alamisa la mai kalo tile 16 ko maa minnu bɛ sa n'olu kan ka u ka vignette ta a bɛ fɔ vignette ma ko taxe de transport routier n'u b'a fɔ ma ko vignette TTR ko o tali k'olu daminɛna bi Bamakɔ kɔnɔna na u ka feerelikɛyɔrɔ kɔrɔw bɛɛ lajɛlen na feerelikɛyɔrɔ minnu bɛ yen Amdalayi u ka direction ba ACI Vieux yɛrɛ bɛ yen n'o ye Mathias ye direction des centres d'entreprise 15 Ambugu min ye centre des impôts et des moyennes entreprises ye n'olu sigilen no fana olu fana bɛ yen impôt minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'o o ye impôt ye Gajaga ninnu bɛ baara kɛ yɔrɔ min na Gajaga Sise ninnu ka yɔrɔ ninnu olu impôt ani Bamakɔ ni Katitaw ni cercle ni région k'olu bɛɛ lajɛlen ko min ye vignette ye ko a bɛ sɔrɔ yen directeur général ko a dalen no bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ko ɲuman na ka kɛɲɛ ni nin ko ninnu ye conseil des ministres ale y'a ka laadala lajɛ kɛ kunungo kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ colonel Asimi Goyita bolo sɛbɛnw olu la kalalen olu la faamuyalen ministre kan ka min kɛ ani baara minnu kan ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye ministre Ablaye Diop ye ale ye dantigɛli kɛ ko Mali ye juru dɔ ta min ye banque ouest africaine de développement o fɛ min ye Kulukoro sira
fa min bɛ don Bamakɔ kɔnɔna na k'u bɛna n'a kɛ devoir de ye ko ka tila ka mɔgɔw tɛmɛyɔrɔ k'olu dilan la k'o kɛ béton armé ye musaka in kɔni ko a bɛ bɛn sefa wari miliyari 14 miliyɔn 780 ma ko baara in kan ka kɛ ko yaasa ka se ka Bamakɔ kɔnɔna ka dɔ fara sira in kan ka sira in dilan ka ɲɛ ka kɛ deux passerelles ye béton armé ko ka tila ka o k'a la ka yeelen k'a la yeelen minnu b'a to a ko bɛ ɲɛ fɔlɔ n'o ye technologie LED conventionnelle ye u k'u hakili to a la n'u bɛ yeelen k'a la u k'a kɛ panneau solaire ye u kana taa courant don a la dɛ u k'a kɛ panneau solaire ye an kɔni b'o f'u ɲɛna kabini sisan parce que LED filɛ nin ye est ce que LED ale bɛ 11 panneau solaire u k'o dilan a la ko ni baara in kɔni sera ka ban ko Bamakɔ kɔnɔna na ko taa ni ka segin k'olu bɛ nɔgɔya kosɛbɛ ko maaw kɔni k'u bɛ se ka tɛmɛ min ye Ablaye Diop ye hali bi ale nana ni sɛbɛn ye sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko min ye ambassadeur ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye conseillers ye olu dɔw kɔni u ye jɔyɔrɔ d'olu ma ambassadeur min bɛ Mali tɔgɔ la Iriadikaw fɛ yen u ye maa bila ye n'o ye permanent adjoint ye o kɛra Tijani Traoré ye ale ye conseiller aux affaires juridiques ye Mali ambassade la Kɛrikaw fɛ yen u ye ministre conseiller o ye ambassadeur Danga ye o kɛra Samba Ousmane Jakite ale ye inspecteur des financiers min ye ambassade min bɛ Mali bolo Irisilakaw fɛ yen ambassadeur Danga o kɛra Amadou Moro ye ale ye conseiller aux affaires étrangères ye min ye Mali lasigidenso min bɛ Otawakaw fɛ yen o fana ministre conseiller ambassadeur Danga ne o kɔrɔ de y'o ye o ye Amadou Diallo ye ale inspecteur des services économiques ye ministre conseiller Mali ambassade la Pretoria kaw fɛ Angola o ye Taoulé Keita ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye ministre conseiller tuguni ambassade la Mali Luanda o de tɛ Angola ya ko o kɛra Anta Sonfoye ale ye interprète ye ministre conseiller Mali ka lasigidenso la Dakar kaw fɛ yen Drissa Male ale ye conseiller des affaires étrangères ye ministre conseiller Mali ka ambassade la Niamey kaw fɛ yen o ye madame Kadiatou Diaye ale ye conseiller des affaires étrangères ye premier conseiller Mali ka ambassade la Moscou kaw fɛ yen o ye Aljuma Amadou Maïga ye o ye inspecteur des financiers premier conseiller Mali ka lasigidenso la Riyad o ye Mamoudou So ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye premier conseiller Mali ka lasigidenso la Pretoria o ye Gagdo Togo ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye premier conseiller Mali ka ambassade la Libreville o ye Badian Traoré ye ale ye administrateur civil ye premier conseiller Mali ka lasigidenso la Brésil o ye Atanas Koulibaly ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye premier conseiller Mali ka lasigidenso la Tripoli kaw fɛ yen o ye Adama Jawara ye ale ye école karamɔgɔ ye ani ɲininikɛla ye premier Beba o ye Bonkana Seydou ye ale ye administrateur civil ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Malabo n'o ye Guinée équatoriale ye Umar Traoré ale fana ye sanayɛlɛ camancɛ kalanso maître ye n'o ye professeur d'enseignement secondaire ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Genève kaw fɛ yen Suisse o ye Fatumata Dit Fatim Jakite ale ye administrateur civil ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Pretoria o ye Mohamed Djila ye ale ye planificateur ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Libreville o ye Awa Kone ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Ouagadougou o ye Siriak Dako ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye deuxième conseiller Mali ka lasigidenso la Conakry kaw fɛ yen o ye Mamadou Lamine Sibi ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye Égypte kaw fɛ yen o ye Amadou Bamba ye ale ye conseiller des affaires étrangères ye troisième conseiller Mali ka lasigidenso la Genève kaw fɛ yen o ye Moulaye Traoré ale ye conseiller des affaires étrangères ye troisième conseiller Mali ka lasigidenso la Ouagadougou kaw fɛ yen o ye Daouda Ousmane Cissé ale ye chargé des affaires étrangères ye vice consul Mali tɔgɔ la Douala kaw fɛ yen o ye Baba Traoré ye ale ye administrateur civil ye min ye préfet ka jɛkulu o ma don ale ni Ali Diallo o fana ye conseiller ye o ambassade kelen kɔnɔna ye conseiller consulaire Mali ka lasigidenso la Jamena kaw fɛ yen n'o o ye Tchad ye Mamadou Damele ale ye Sorasi ye conseiller consulaire Mali ka lasigidenso la Douala kaw fɛ yen madame Oumou Diallo ale ye administrateur civil ye conseiller consulaire Mali ka lasigidenso la Guangzhou Chine kaw fɛ yen
o ye Amadou Guindo ye ale ye interprète ye ale ni Burulayi Bamba o ye militaire ye. Conseiller consulaire Mali ka lasigidenso la Abidjan à la délégation permanente auprès de l'UNESCO o ye Aliji Ali Garba Kunta ye ale ye conseil des affaires étrangères ye. Nin ye maaw ye sa Amara jɔyɔrɔ dira maa minnu ma kunu conseil des ministres ale kɛnɛ kan n'u kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa lasigidenso kɔnɔna na jamana kɔ kan nka min ye ambassadeur ye olu tɛ ninnu ye ninnu y'u ka baarakɛlaw ye u dɛmɛbagaw ani maa minnu jɔyɔrɔ bɛ u ka yɔrɔ kɔnɔna na. Ministre min bɛ refondation kunna n'o o ye professeur Ibrahima Ikasa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres baara min bɛ sen na maaw hakɛ dɔɔni na marabolow kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko baara in kɔni daminɛna kabini mai kalo tile 8 ko ka taa se nin waati ma kɔni ko u bɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ gɛlɛyaba tɛ a la ko yɔrɔ dɔw kɔnɔna kɔni u ye degun sɔrɔ ye min ye baara in ye ko a bɛ ɲini ka na s'a kunfori yɔrɔ ma degun bɛ yɔrɔ minnu na sa ministre ka fɔ la o ye Yoroso ye Tɛnɛnku Yuwaru Douanza ani Gurumararu ko sabula ale ni Mali lasigidenso minnu bɛ kɔ kan n'o ye mission consulaire dɔw ye ministre ko olu de kɔni kɛlen ka degun sɔrɔ ko nka ko baara in ko a bɛ sen na hali bi ministre min bɛ sirabagaw kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Madina ye sa ale y'a jira conseil des ministres la k'a jira k'a fɔ ko ɲina ko samiya ko kɔni ko dantigɛli kɛra a la k'a bɛna tali kɛ san 1991 ani 91 ka na se san 2020 samiyaw ɲɔgɔnna ma ko nka ko n'i ye samiya ko in jateminɛ k'a bɛ sɔn ka daminɛ a tɛna na daminɛ joona wa a kuntala bɛ janya tigɛtigɛliw na ye a la waatiw kɔnɔna na ministre y'a jira k'a fɔ ko a kɔni kɔlɔlɔntan tɛ ko o de la k'olu bɛ ka labɛnw kɛ labɛn minnu n'o kan ka kɛ Mali météo mɔgɔw fɛ o hukumu kɔnɔna na sa ko kibaruya du kɔni bɛna kɛ ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka se sumanko ma ni sumanw ladonni ko ni sumanw la yaasa maaw bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ a ko fana ko kuma dɔw la k'u na to ka kibaruyaw di sɛnɛko ta nasira fɛ sɛnɛ tile 10 o tile 10 yaasa ka se ka faamuyali kɛ maa minnu bɛ baara kɛ sɛnɛko fɛ ko wa fana k'u bɛna bulletin di bulletin bɛna to maaw b'u hakili to u yɛrɛ la sabula ko a ko kɔni kɔlɔlɔntan tɛ ɲina ministre ko u kɔni bɛna baara kɛ nin cogo in na yaasa min ye samiyako ye a doni a n'a bɔli maaw ka se ka faamuyali kɛ a ladɔnniya k'a fɔ ko min ye denmisɛnninw ka san laban ɲɔgɔndanw ye ko olu bɛna daminɛ baara minnu daminɛna k'olu bɛ daminɛ certificat aptitude professionnelle la ka kɛ ni enseignement technique professionnel ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnyɛrɛye kalanso baaradege kalanso kɔnɔna na ko olu kɔni ka éducation physique ni sport fɛnw ko olu kɔni de bɛna kɛ o kapu ye ko kan ka kɛ maa 10,763 de kunna ɲina k'olu de kan ka taa sɛbɛn ɲinini na fɛn minnu b'a la sa o kɔni bɛ tali kɛ industrie la o filière ko o de bɛ a kɔnɔna na a y'a jira fana k'a fɔ ko o ɲɔgɔndan in bɛ kɛ nin kalo in tile 16 ka taa bila tile 22 la Mali yɛrɛ marabolo minnu bɛ sa ni académie b'olu kɔnɔ sa o 20 a bɛna se ka kɛ o de kɔnɔna na 26 kan min ye DEF ye a ko DEF fana baaraw k'olu fana bɛna daminɛ maa 60 ani kɔ ko o de bɛna ye DEF kɛnɛ kan ɲina DEF ko ale bɛ daminɛ fana nin kalo in tile 17 o tɛ sini de ka taa kunfori kalo tile 31 na k'o fana bɛ kɛ académie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye sɛbɛnniw ye sa n'o ye ɲɔgɔndanw ye a ko la n'o ye sɛbɛnni ye sa a bɛ fɔ min ma sa ko cap professionnel k'o fana diplôme ɲininiw fana bɛ sen na ka taa se école fondamentale ta ma ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa nin kalo in tile 27 ka taa se a tile 30 ma sa ko ɲɔgɔndan ninnu bɛ kɛ o la u y'a jira fana ko a bɛ se ka to sen na fana fo ka taa se kalo kura tile 3 ka taa kunfori a tile 5 la ɲɔgɔndan ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ o kɔnɔna na kalansow kɔnɔna na n'o ye denmisɛnninw ka san laban ɲɔgɔndanw ye ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko min ye coupe du Mali finale k'o kan ka taa juin kalo tile fɔlɔ a tako 63 ko o y'o ye k'a bɛ kɛ Mamadu Konate kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko min ye kɛnɛ in kɔni k'a kan ka kɛ ɲɛnajɛ min kan ka diya kosɛbɛ ko o de la ko a kan ka kɛ sanga ye sanga min fana na min ye bɛn ni kelenya kumaw bɛ se ka fɔ a kɛnɛ kan ka se ka basigi ni lafiya k'o la n'an ka jamana kɔnɔ coupe du Mali a tako 63 in stade malien ko ale ni Afrique Elite Club ko olu de bɛ ɲɔgɔn na olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ juin kalo tile fɔlɔ na ala n'a kira sɔnna ma a y'a jira fana k'a fɔ ko Mali Grand Prix n'o ye jamanakuntigi Mali tɔgɔla Grand Prix ye soboliko ta nasira fɛ k'o fana kan ka kɛ juin kalo tile 9 o fana k'o fana ye kɛnɛ ye denmisɛnw bɛ to u fari fori kɛnɛ mun kan ko sabula sobolila denmisɛnnin ninnu caman k'olu fana ye denmisɛnw ye o b'a to ko o baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye ministre ye a ko conseil national de la jeunesse n'o ye CNJ ye
ko ka kɛ n'o ka sariyaw n'o ka sɛbɛnw ye ko o ɲɛmaaya sigi baaraw ko olu daminɛna yɛrɛ kanbɔ min kan ka kɛ a ko la ko olu bɛɛ lajɛlen dantigɛlen don sɛbɛn minnu ni ale yɛrɛ olu bɔ ka ban maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ u sen ka ye a ko la ko zen ta kɔni i bɛ candidature de kɛ koyi appel à candidature ko o de bɛ zen ko ka se ka kɛ n'u ka sariya kuraw ye n'o appel à candidature banna fana maa minnu m'u tɔgɔw di ko olu fana sɛbɛn bɛ ta ka fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ o mana bɔ yen assemblée générale bɛ sɔrɔ ka kɛ ni assemblée générale bɔra yen tuma min na sisan u bɛ sɔrɔ ka na jɛrɛ kɛ jɛrɛ min b'a to maa minnu kan ka sigi CNJ kunna olu bɛ taa min ye assemblée générale in kɔni a y'a jira k'a fɔ k'o kan ka kɛ juillet kalo tile 6 ko kan ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ jɛrɛ in k'a kan ka kɛ cogo min na Mali kɔnɔ yan a bɛ kɛ Mali kɔ kan maliden minnu bɛ kɔ ka sa k'olu ta ye juillet kalo tile 13 ye ko pour que a ko ka se ka maliden minnu bɛ kɔ kan olu de ta kɔni bɛ kɛ sa ani commune ta olu de ye juillet kalo tile 6 ye min ye Bamakɔ yɛrɛ ta ye sa n'o ye phase nationale ye o bɛ kɛ juillet kalo tile 13 ministre min bɛ baara ni baaradege kunna ale fana ye laseli kɛ kalanso minnu bɛ yen ni olu bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na sa an ka jamana kɔnɔ ko 18 o de ye jamana ta ye 546 ko ye kɛnyɛrɛ yew ta ye olu de kɔni bɛ kalan kɛ mɔgɔw kunna san o san ko wa ko ɲinan fana ko olu fana kan ka kalan u ka kalanw kan ka kuncɛ o kuncɛli hukumu kɔnɔna na fana ɲɔgɔndan minnu kan ka kɛ denmisɛnnin 8,997 olu de kɔni kan k'u ka kalanw ban pewu min ye musola cɛlakaw ye olu ye ba 660 ye musolakaw ye 2,861 ye ko min ye ɲɔgɔndan ninnu ye sa k'a kɔni caman bɛ tali kɛ sɛnɛko la baganko ale ni bayɛlɛmaliko sojɔko ko olu bɛɛ lajɛlen b'a la ani kalaliw ka taa fara da dumunifɛnw k'olu bayɛlɛma k'u ja k'u mara ye ko olu ko bɛ ala fana minisiri y'a jira k'a fɔ ko baara minnu bɛ senna sa k'u kɔni bɛ ka dɛmɛw ɲini yaasa maa minnu sera ka se sɔrɔ nin ko ninnu na ka se ka dɔ d'u ma bac maaw ko olu fana bɛ a la ale ni brevet technicien k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ani bâtiment ni télécommunication a y'a jira k'a fɔ ko nin baara nin kɔni bɛ senna ko yaasa min ye kɛnyɛrɛye kalanso ninnu n'u maaw fana n'o tilar'o la baaradege hukumu kɔnɔ u bɛ se ka baara sɔrɔ cogo min na minisiri min bɛ muso du ni denmisɛnninw kunna sa ale fana ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni tun bɛ jɛrɛ la jɛrɛ min kɛra mɛ kalo tile 9 a n'a tile 10 ka kɛ ni diɲɛ seleke naani ka ɲɔgɔn ye 96 ye n'o kɛra Suissekaw fɛ yen Genève ko Mali taara a kɛnɛ kan k'an ka maaw ye dantigɛli kɛ foli yɛrɛ taara ka ɲɛsin an ma ko sabula ko min ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ Mali ko a bɛ ka denmisɛnw musow ani du ko k'olu ta ba la kosɛbɛ ka kɛ n'a yɛrɛ ka tabiyaw ye ko foli taara ka ɲɛsin Mali ma minisiri min bɛ soko ni duko kunna sa an ka jamana kɔnɔ ale y'a jira k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko olu kun bɛ lajɛ min ni o kɛra projet hukumu kɔnɔna sa fɔ ma ko Suède in kɔni bɛ lakɔlɔsili de kɛ jamanaw kɔnɔna jamana minnu jama ka ca kosɛbɛ Mali ale ni Mauritanie ni Niger ni Chad ko olu de kɔni tun b'a kɛnɛ ka jɛrɛ in ta ko 57 na ko o de kɔni o kɛra avril kalo in kana se avril kalo tile 29 kana se mai kalo tile 3 ma ko baaraw de kɔni kɛra k'a kuncɛli la fana u ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin jamanaw ma i n'a fɔ Mali minnu bɛ ka cɛsiri kɛ bi yaasa adamadenw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min na adamadenya ko hukumu kɔnɔna na ko wa fana ko min ye jɛrɛ belebeleba in yɛrɛ sigira kun min kan sa n'o ye kun min ni Mali yɛrɛ y'i sera k'i da don o kuma na yɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min adamadenw ka hakɛ ko kɔnɔna na min ye sigidaw ye yaasa ka se ka maaw olu bɛ se cogo min na ka tɔnɔ sɔrɔ u ka baaraw la ka se ka yiriwali baaraw fana kɛ ani ka se ka se u yɛrɛkɔrɔ kuma tɛ musolakaw k'olu ka se ka don ba la cogo min na an ka sɛnɛkɛcogodaw la ko baabu in ko a ye tali kɛ o de la minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya k'a jira k'a fɔ Amara ko bɔlɔn fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ kin fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ monument fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'a bɛɛ tɔgɔ bɛna na da malidenw yɛrɛ la minisiri Andogoli ale y'o fɔ conseil de ministre mɔgɔw ye k'u ye baara daminɛ baara min bɛna n'a to Mali yɛrɛ bɔlɔnw Mali monument Mali kinw Mali yɔrɔbaw k'u tɔgɔ ka ta ka da maliyɛnw na k'u ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ale ka ministeriso kɔnɔna na o ko kama jɛkulu in ko a bɛna na tɔgɔw da hali n'o y'a sɔrɔ tɔgɔ dɔ tun bɛ dɔ la kɔrɔlen u n'o wuli ka b'o kan han anw fa kɔni tɔgɔ tɛ bɔ a ta la o o bɛ se ka kɛ yan Mamadu Konate de o tɛ wuli dɛ an na taa yɔrɔ ɲini tubabuw tɔgɔ bɛ minnu na a kunna t'u b'olu la yen sa kɛ nsanw ni biyaw kɔni ta tɛ b'u la o e bɛ b'a dɔn ko monument dɔ filɛ an ko kɛrɛfɛ mɔgɔ caman t'a dɔn yan Kɛmɛ Burama bɛ so kan yɔrɔ min Samori ka mɔgɔw voilà
wa b'a fɔ min ma ko Samori ka kɛlɛkɛlaw ministère o ye tubabu de ye koyi mɔgɔ caman t'a dɔn donc ministre ko u kɔni bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan monument kinw ani yɔrɔ salenbaw minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka tɔgɔ daw la min bɛ bɛn n'an ka jamana tɔgɔw ye k'a baara kɔni bilalen don sen kan ni ala sɔnna ma u n'a jaabi di commission ko o sigira ka ban yaasa ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛya minisiri n'o ye Asa Bajalo ye ale ye a ka laseli kɛ ka ɲɛsin bana fila in ma k'u bɛ ka segin u kɔ jamanakuntigi kɔni y'a fɔ sa ko mɔgɔw ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ yaasa min ye bana ninnu ye sa maaw bɛ se k'u yɛrɛ tanga ma cogo min na conseil des ministres ale sɛbɛn fasirila maa min fɛ sa o ye Birama Kulibali ye ale ye secrétaire général du gouvernement ye bi sɔgɔmada in na ye 16 mai Amara 16 mai o ye Modibo Keyita ka san 47 soma yɛlɛmali ye a fatura Bamakɔ yan k'a to kaso la Modibo Keyita bɛ fatu tuma min Amara a si bɛ san 62 la a bangena san 1915 ala y'a ka kalifa minɛ a la san 1977 k'a to kaso la Kampala la Jikɔrɔni Modibo Keyita ye maa min ye politiki baara kɛ an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ an ka politiki dungekɔrɔw fɛ n'o o ye Mamadu Konate n'a tɔɲɔgɔnw ye Modibo Keyita ale kɛra Mali gouvernement ɲɛmaa ye ka kɛ Mali président fana ye k'a daminɛ san 1960 ka na se san 1968 ma maa min don ale yɛrɛ kɔni kun ka jɔyɔrɔ ka bon tɔn min kɔnɔna na n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye o ye Union Soudanaise Rassemblement Démocratique Africain USRDA ye k'o de kɔni o kun y'a ka tɔn ye a ye baara k'o kɔnɔna na a ka laɲini tun ye min ye farafinna bɛ se ka kɛ kelenya baaraw kɛ cogo min na cɛsiri ni wulikajɔ kɔnɔna na min ye Modibo ye ko a kɔni gɛrɛla kosɛbɛ Union Soviétique la Russie o tɔgɔkɔrɔ ye o ye k'a ni olu ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ politique ko ta na sira fɛ sa ani maa minnu kɔni kun ye filan ye n'a n'olu ye baara kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ ani farafinna kɔnɔ Gamel Abdel Nasser bo o la n'o ye Egypte ye Kwame Nkrumah Ahmed Ben Bella ka bɔ Algérie Nouri ka bɔ Inde kaw fɛ yen Haile Selassie ka taa se an yɛrɛ fɛ yan sa maa falenw caman a yɛrɛ teriw n'o n'a balimaw n'olu ye politiki baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu fana ka ca kosɛbɛ o lisi k'o bɛɛ tɛna se ka fɔ yan nka Barema Boko mun fɔra a la Mahamani Alassane ka bɔ Tombouctou kaw fɛ o fɔra a la u ye Tombouctou Kulibali fana fɔ a la ka taa se Mamadou Gologo ninnu ma min ye Seydou Badian ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔra ko a n'olu ye baara kɛ ani Dirisa ninnu ka taa se Kase Keyita ma a n'a yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Musa Tati Keyita ye Modibo k'a ka politiki min n'a tun y'o sigi sen kan ka fasoden bila ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'o nana faso kɔni sɛgɛn kosɛbɛ o y'a to sa kɔni yiriwaliw nana jɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana caya 1962 n'o ye san 1992 ye k'u ye Faramali sigi sen kan Faramali sigilen sen kan sa k'o kɔni nana jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen lafu ka gɛlɛya ta ka don maaw nisɔngoyara wa min ye maaw ye maa minnu n'olu kɔni kun tɛ Modibo fɛ n'o ye Faransilakaw ye olu ye wari sugu bɛɛ dilan wa kɔnɔna na yan fana maliyɛn dɔw fana tun bɛ yen olu ye muruti boloda k'a bilen k'a da Modibo tɛgɛ kaki k'o nana kɛ ni gɛlɛyaw ye baloko gɛlɛyaw ni tumanko gɛlɛyaw ye o de y'a to Modibo ka fanga kɔni a nana kɛ mango ye mangoya min y'a sɔrɔ o la sa k'o de kɔni nana fori min na sa o kɛra novembre kalo tile 19 san 1968 k'o kɔni nana fangadaraki kɛ a la sɔrasilakaw olu fɛ u y'a minɛ k'a bila kaso la ka taga n'a ye Kidalikaw fɛ yen Kidal a bɔra yen ko ɲɛmaaw ko ka na n'a ye Bamako yaasa a bɛ se k'i ɲɛda a ba ka waati min ko ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to Jikɔrɔni kan kɔnɔna na maa min tun bɛ o don kan ɲɛmɔgɔya la o ye Sunkalo Samake ye nin ye tariku ye tariku min n'a ka jan kosɛbɛ sɛbɛnniw caman kɛra a kan nka bi ye tasibila ye ka ɲɛsin Modibo Keyita ma ale de kɛra Mali président fɔlɔ ye Modibo Keyita an b'a fɔ sa n ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ bi a ko in na sa n'o ye ka taa tasibila k'a ye jamanakuntigi ale kan ka y'o kɛnɛ kan yiri feere o kan ka da n'ala sɔnna ma min mana bɔ o la fana an n'o da maaw tulo kan Seydou Sangare k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye sori kɛmɛso ye an tɛ ɲinɛ a kɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na k'ale fana fo
kurbe jara an ka foli bɛ s'a ma ka taa se colonel Sidi Lamine ma min ye agɛlɔkaw fɛ yen sa an tɛ ɲinɛ Sangare n'a ka maaw kɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ye Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ka Boyina Babi fo Menaka min ye Jaba Sidibe k'an ka foli bɛ s'a ma colonel Asa Bajalo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Siriman Bacili Ɲagate n'o ye Abdoulaye ye Ibrahima Tunkara Pari ka taa se Gawusu Tarawele ma Pari an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Sori Sako ale bɛ États-Unis ka fara Isa Konate kan Ibrahima Sako ale bɛ Dakarikaw fɛ ani Papis Jalo an bɛ Babɛr fana fo n'o ye Babɛr Diko ye ale fana bɛ wɔlɔfɔw fɛ ka taa se